Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambal maslame ambaw fo awni wula. Alhamdulillah maître badini kuma kan non bon ben ala to ko bakilin wore bi wula na tuguni umna klan ambal mawye wan saka ta kawere dembe ni ala to be mude ken ni bon be de ni ka kuma datugu kuma dole bi ni mo ce a kuma sira famansura ni faratira yere obi mina ki datugo ko no fe wala ma bo ibita soro tuma dola ambe wakati udo bi gbele ibita juruta bon jurutigi yɛrɛ bɛna wuli ka nɔrɛra kan f'i ka di nɔ tɛ i tɛ si sunɔgɔ bon n'a nana bila o kolo kan f'a bɛ fɛ ka se lɛbu yɔrɔ ma i bɛ se k'a ta k'i yɛrɛ dɛmɛ mɛ n b'a ɲini aw fɛ a kana taa fo ko ala tɔgɔ b'aw bolo k'a ta ka taa mɔgɔw ka wariw juru ta ka ban k'a sara ni maa o maa y'o kɛ walahi n y'a ɲini Alahu taala fɛ ala kana nɔgɔya tigi ye fiyewu ala kana duwawu jaabi a tigi ye ala parce que dansogobagaw bɛ yen a dabɔra le ko ni min nana ka na k'a b'i malo a kama k'a sɔrɔ a se yɛrɛ t'i ye tiɲɛ na k'a d'a tigi ma wagati min na a tigi dun ko foyi k'ale ka wari sara o laban in lɛbu ye walima a bɛ t'i datugu wari kama o laban in lɛbu le ye ne y'a dabɔ ka ala tɔgɔ nin d'aw ma o de kama mɛ min o min y'a fɔ ko ala tɔgɔ bɛ n bolo n bɛ datuguli kɛ n'a ye ka wuli ka taa maaw ka wari juru ta ka ban k'a sara ka to k'o datugu n'a ye n y'a ɲini a fɛ ala kana a tigi sutura fiyewu o de bɛ fɔ dɛ a bɛ ten de ayiwa hali ni bɔnɛ bɛ jigin mɔgɔw kan sababu juguw bɛ yen kojugu dɔ nana fo ka taa se i ye mɔgɔ nin minɛ o n'a ɲɔgɔnna ko o ko n'a ma kɛ ni lawulinkama ye n'a nana se kuma yɔrɔ ma ka ban n'i ye nin kɛ bɛɛ n'ala sɔnna a ma kuma bɛ ban da t'i lamaga kan tuguni i la y'aw mun di masha Allah baara bɛ kɛ cogo jumɛn n b'a ɲini aw fɛ fɔlɔ a ka abonné an ka chaîne kan a kana kuma tɔgɔ négliger quoi parce que foyi t'an n'u fari foni fo ni an bɛ k'aw ye tuma min na aw cayani bɛ an ka chaîne kan aw abonné bɛ ka caya o de b'an n'u fari foni o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ baara min kɛra o ka di an ka balima silamɛw ye mais n'aw man ca ka ban chaîne kan dɔrɔn an yɛrɛ fari bɛ faga de ayiwa n'a y'a sɔrɔ an ka baara ka d'aw ye a ye jija a ye abonné chaîne kan a ye partage kɛ pour que an bɛ se ka to ka ɲɔgɔnna wɛrɛw bila ka d'aw ma inshallah o de b'an n'u fari foni an ka baara la bon n'o tɛmɛna don a ye video ninnu partage parce que balimaw bɛɛ ka se k'a sɔrɔ ka se ka o yɛrɛ nafa n'a ye baara in yɛrɛ bɛ kɛ cogo jumɛn i bɛna layasitagili fana sɛbɛn a mimu nin dayɛlɛn bɛ cogo min na i b'a dayɛlɛ ten i ni mɔgɔ min baara i b'olu tɔgɔ don ye hali ni mɔgɔ 1000 don ko kiti bɛ taa kɛ a kɛra kumatigi o mɔgɔ o mɔgɔ bɛna taa kuma yɔrɔ nin na walima ko o kolo juru lo sa o a kɛra fɛn fɛn sa o i b'a tigi tɔgɔ don mimu nin kɔnɔ i bɛ samadu ci belebeleba ka tila ka layasitagili fana datugu n'a ye i bɛ sɔrɔ k'a kurukuru k'a kɛ sɛbɛnden i b'a sɛbɛn a ɲɔgɔn fila papiye fila kan i bɛ kelen kurukuru k'ale don lemuru kumuni kɔnɔ ka lemuru kumuni wo sɔgɔ dɔɔni k'a sɔɔri ka don ale kɔnɔ i bɛ tɔ keleman kurukuru ka woro ka jaba ci fila k'a sɔɔri jaba fankelen kɔnɔ inshallah i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ lemuru kumuni nin i bɛ gakuru wɔgɔbi k'a don gakuru jukɔrɔ ye min ye jaba ye i bɛ yɔrɔ saniyani dɔ filɛ i bɛ dingɛ tigɛ k'a datugu i bɛ sɔrɔ ka na sigi ka wurudi daminɛ a wurudi bɛ kɛ cogo jumɛn la yasitagili fana hum siɲɛ 1000 ya samadu 1000 ya stakili fana hum siɲɛ 1000 ya samadu 1000 sakili fana hum 1000 ya samadu 1000 takili fana hum 1000 ya samadu 1000 khali fana hum 1000 ya samadu 1000 li fana hum 1000 ya samadu 1000 fana hum 1000 ya samadu 1000 na hum 1000 ya samadu 1000 hum 1000 ya samadu 1000 mu o 1000 ya samadu 1000 n'o kɛra baara jigira baara kɛ ko kelen dɔrɔn a tɛ kɛ siɲɛ 2 a tɛ kɛ siɲɛ 3 o y'a kuma bannen ye n'i wulila i bɛ don wulini dɔ ɲini k'a faga k'a sogo jeni k'a tila denmisɛnnin fitininw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ woro wuliden 12 ɲini i bɛ taa di maa ma maa min n'a ma ko n'i b'a lɔn ko n'i y'a d'a tigi ma a tigi b'a dun o sɛbɛnni filɛ yan o de y'a sarakaw ye ni min y'a baara ala ka baraka don a la ani ce ani baraji aw salamu aleykum